Balima Anyakuma, très urgent. Bien jeudi 4 juin 2026. Aïwa, Malion, ala sago au sago. Ko Basolo, le colonel-major Suleiman Dambélé, n'allait dire pas Nyamogobaye, quoi si mi goita bora ka gen aba place là. Sado Kamara krefe mogo pas de dou. Mais da kuma kelen fo onyena bi, mais na révélation chamake bi de. Malion. Surasi do uga mina on che wakati do la kabuli. U bolla kumina mena tla ko fana secret fo onyena. Anga officier do bolla ko Jamal akli bala. Fone bora ka video kaka jemani. Fa kumbe jema. Malion. Abulu kumbe tla kanda dola. Donc c'est ça. Et Mouye Basoloui, Kawako Kati, Sorasi Mounou Tchaou Sara, les femmes veuves, Anya information soro, Koluka Mado Bora, Anya papier Moukeni, Kouya Ira Kafo, Ko Sorasi Mounou Saranou Mousso, les femmes veuves, Kouye Kanarda, force spéciale Moko Kanata Sado Kamara Kasoubli. Kwa simi kanaka mogobla katasa do kasobli anya letri geni ya sebene flaorola ku tara utara so sura subla domina katasa do musoka so fuye ku gana dafa flalabli ku te jena bi ku te jena sini awaka ma jawu yefana anya ne information flade soro information sabana ko asimi goita ko moto belepele ba nunu munu meta 125 cm la moto belepele ba oni tero ba bulla malion ni moto ba nunu ayabe ni moto ba nunu Quand si nous avons interdit Mali Fambe, Kate Bouli. Et ne yela ko de. Ko interdit Mali Fambe, ni dara kidali beta soroi. Ni dara banyakare beta sorabe tero bulu. A boga fegoro abe carrière de sino abe binaka mogo bulu. Binaka mogo fle bamako kernala. Nebe ka kuma fa romina. Malik Bamako Fambe tero ka renfort chama de begana Bamako. Aywa, meno vidéo spéciale ke. Kodo be kala be bamako contrôle de ne kane autorité mo nyawla somi bon amena lo basolo ka genna ko conseil des ministres changement à la tête de la DRIPA le colonel-major Bakar Bokar Maïga est nommé directeur de l'information et des relations publiques des armées DRIPA. Voilà, donc il succède à Suleiman Dambélé à la tête de cette structure chargée de la communication des forces armées maliennes. Aïwa, ko solo ko DRIPA solo ko ya genga ba place la photo fleni. Malien mogo ni Sado Kamara ka solo asimi be ka be gembi. Mogo ni Sado Kamara ka solo ay kuma ina me. Mogo ni général Sado Kamara ka solo asimi be ka be gembi. Avec ku bogo place la. Famuke Kamara o mene, o yen dalon tege ko ma mene. Vous avez fait Kamara mene katoko au fin. Sorasi badene basi me résidence privée là. Bon DRIPA solo ta antaron lo bena la banchugo mina. Don la ogana ta galon tege ka noro fan la ko be fa ka kuleta kulale. Parce que ben galon tege ka noro mo la. Voilà. DRIPA solo Sado Kamara ka proche badedou. Mais les maçons ga fo réseau kandi. DRIPA solo ni Sado Kamara betandi. Ntendo ga ola. Mogo ni Sado Kamara kade asimi be ka be wuli. Bon, amaski ame ko ina bana jedi. Obega wuli tero ni ay tero be ka fanga sorobi. Ni attitude kiri karam no golen dew ne be ka to na be ka commencer ka perdi. Oh, ko asimi goita e force spéciale da kata Sado Kamara fi. Sado Kamara Sarama me atara Sado ka so fui. Kata Sado muso agressif afi. Kuma ima ben, kuma infoli ama ben. Muso furu ya to munu be sorasi muso furu ya to munu mama be oluma kwa. Ula uye kanarda kuma jenai. Neke na sebene. Bon, John ere a signé. Je pense que moi mi a signé. Attendez là. Voilà, parce que communiquer kalani asalamu don menna quoi. Ko mama, voilà, ko ma sisi, voilà, ma sisi umu konati, ma porte-parole uma sisi umu konati, voilà, on se venait caché baka wa signer nos fana. Ibuga jakma au palais, DRIPA solo foita la, beta, male wala ka tien bangedron. Na tula akasa bebo.
Kassim Goïta ko moto ba o te boli donc la simba fo ko al négation te boli Mali kono bili ne de fleur kuma fana inte solution ko ibe moto belebele ban ni ba interdit Bamako di peut-être ka bo Bamako quartier de la kata quartier de la sinon abe binaka mogo bulu de abe binaka mogo bulu Kayitara sarala abe binaka mogo bulu Bandiakara abe binaka mogo bulu Segu mara bela ateta ulu kele aw be ka fere fen tege nin korane chaw te se aw te ka teru kele ni ye sinimani bodi ko a beninga jana tege che walai abe ka ni altimi ge ni sinimani di ko teru bali yere nega so sa fe ka mogo attaquer kuma te moto ma abena mogo tonye ko mogo te moto ba buli ay recrutement ke dron c'est tout ne afana o ni a deseleme ga recrutement mundu hal ne malien be farawa ko ga marfata ko ga Mali difasimité son aba ko malien be so ga marfata ki yesalima mogo te ka ko infamiawo j'ai assumé nyango de quoi ça la tef fait surasi a tef il veut pas une armée puissante à côté de lui avec sran fait basimi kerta ba be fegenya di ay yere wulu fegenya ka M5 ti ka solamo yerma kunkar jogona si ça ka trouver armée là c'est-à-dire dongodo ni interdit ah yorom bi bolo ba interdit yene ke ay bi se ka moto ba bulli interdit kidala na kida kal jaw bi se ka moto ba ta ka yerna fambe aw flek kidal de aw flek Bandiagara fana ne ma woro kele ne famia quoi pourquoi aw teta frappe ke Bandiagara pourquoi ka frappe be ta kidal droni parce que aga fodro kaye kidal sura kadne ni kidal sur la kadne mais pourquoi ala ke sa ave ka frappe ke kidal problème tala o mais mon te frappe do fera ke Bandiagara kata do na usubi c'est-à-dire net c'est ka nyoro ni famia ka aga tabulu na quoi moi je ne comprends rien de vos comportements ne gare mo ngani fo malien bela jeli ngana asimi desera di wala billahi solution keleme ka Mali sauver bi ne solution fone nya fo ngasimi ka Abbas Dabele nunu bla an nema nunu attaquer bon nat se ka nke o solution mo asimi yere ka taka boy anga halala den do sigi mo me miselta ka garde la ka malien kala nyona ne se ko to ngara beta malla dum 2022 ne miseli d'etat ka do garla ka taka di ni fama ka di asimi ma ka di show docteur Shogelma ngo wa malien kala Ousmane Sonko ga problème na ayene ka dofo doma ayene ka dofo Ousmane Sonko ma be fema non n'était parti pris que ne ba ala de délai ala ka Ousmane Sonko ni Diomaye Faye ala ko be ne ka dangini o dorodi pour le moment de ne j'entends do ala ne ba do ala ko be c'est tout donc dans la vie c'est ça asimi kanada de alne malien interdit ko négation te boli Mali kono binaka mogo uba boli ebe ka fɛn interdit tero bi yala bela ko boga fage yoro ma be kari yende malien asimi sira dana wala tisi nim korona cha tisi aya se bagada walla bila cha tisi je sira dandla tanto negen borane be informé sado krefen bo abe politique plastique kalo ni fa bo dron la anyina Mali yere ko togo be soro fen bi parce que abaro na kidal soro bi abe ay kidal jeli go mangu yani ba kan quoi abara yele ko fana be tukundiya anya be irisu fana commencera ku yere ka communication damna abo kundwa irisu go de ku be galon tegala ko jugun ku te tien fola ko lu yere bu ka communication ke ko lu to be ka tien quoi ko chama be ka ku be galon tegala ka doro irisu ya janfa irisu fana e ma irisu ka page be sigisa irisu yere bu ka fon filmer o te so bien kono ni Mali ka jara ko Mali ki sembulu ka communication na ko yere bu ka ko atunga don ngele quoi so be ga mine quoi Allah Mali atambe